Bamakɔ ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabɔkɔrɔ Bɔkari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen kan ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 nka ni jɔkun kɔnɔ a bɛna dan siɲɛ 4 ma sabu kunun tɛnɛn o bɛnna chrétiens ka seliba ma n'o ye Paki seli ye Bɔkari kunun ale ma baara o de y'a to maaw ma kunnafoni balan mankan mɛn n'o tɛ baasi tɛ maa si la karamɔgɔ daba tungara ka fara a ka kalandenw kan bɛɛ lajɛlen hakilina jolen bɛ Bɔkari an bɛ sunkaloba in kɔnɔna la ka sun ka kuma a ma nɔgɔn dɛ a bɛ tile joli la nka fɛn bɛɛ kanu ye nka a bɛ tile joli la e ko bi tɛna kɛ tile 18 ye jaa bɛ ka taa ma fɛn bɔ la dɛ tile 18 don Bɔkari o tuma sunkalo n'i ye dunankɛ tenbaraba ye don dɔ i b'a tɔnbaraba ye o kɔrɔ b'a jira ni 30 don an tɔ ye 12 ye siga t'o la o tuma dunankɛ in mun bɛna kalo 1 baara la dunankɛ in o tuma Bɔkari a bɛ ka yɔsi dɔɔni sɔɔni an bɛna tɔnbaraba ye o tuma o y'a talen kusa Bɔkari min ye sunkalo ye limaniya kalo don min ye baraɲini kalo don diinɛ batoli kalo don Bɔkari min kɔni ye sunkalo ye a fɔra cogo min na n'an y'a ka kɛcogo la arijinɛ badabada Usayi Jabate kɔrɔfɔ faamuna Bɔkari bi baara taabolo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na studio belebeleba in kɔnɔ Jɛgɛfo ɲɛmayaso ka wulikajɔ kɔnɔ yamaruya kɛra sɛbɛnfura mun na k'a bila an ka dɛngɛniya kɔnɔ n'Amadu sɔnna an b'an da don la sisan o bɛ Ba Jabate naamu sunkalo nana jɔngɔ la a kɛra hɛrɛ ye a kɛra kahira ye ne ko bala cogo bɛ di jaabi se dɔn na koyi cogo di ni sunkalo nisɔndiya dɔn ya o tuma sunkalo nana ban dɛ an bɛ se ka nin 2022 tɔ don wa écoutez est-ce que m'o la o tuma Ala ka limaniya di amina yarabi Bɔkari ne bɛ tigɛ don joona nouvelle horizon ale ni notre printemps ni kunnafoni sɛbɛn fila kuma bɛɛ a ko ni Ala ye sinikɛnɛ yira na Bɔkari jamana premier ministre n'o ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga a bɛ taa jɔ CNT wasadenw ɲɛkɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga Bɔkari jamana kuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita danna mun ta ka d'a kan ni ka taasira minnu d'a ma a ka ɲi ka baara kɛ ni kungilenna mun ye mun ni mun de ɲana mun ni mun de ma ɲa Bɔkari CNT conseil a bɛ t'i dantigɛ u ye Bɔkari u ka baara bɔs'a la walima u ka sira kura d'a ma Bɔkari ni Ala ye sinikɛnɛ yira na a ko a bɛɛ lajɛlen bɛna sidɔn o la sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Toguna A Tarawele Bɔkari a ko n'i ye jateminɛ kɛ ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli a bɛ kalo 2 ɲɔgɔnna bɔ min ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye mankan b'a nɔfɛ maa minnu ni a tɛ kungilenna kelen na politiki ko bunako kan Bɔkari u bɛ ka buruja u bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ u bɛ ka mangoya nka maa minnu fana bɛ n'olu b'a ka taabolo ɲuman fɛ Bɔkari olu bɛ ka dugawu k'a ye su fara tile kan ni k'a yɛrɛ k'a fɔ premier ministre a ka tɛmɛ n'a ka baara ye jamana kuntigi hali bi a ka danaya kura d'a kan janko a ye wulikajɔ min kɛ Mali kan Bɔkari ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ fasiriba ko mana kɛ togo togo i ye b'a ye fila ye maa min b'a fɛ ani maa min t'a fɛ siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari nin kalo 2 kɔnɔna la kuma caman bɛ ka fɔ ka ɲɛsin Sogɛli Kokala Mayiga ma min ye CNT wasadenw ɲɛkɔrɔ Sogɛli k'a bɛna taa jɔ notre printemps fana kɔnɔna la olu y'a yɛrɛ k'a fɔ siga kɔni tɛ min na Bɔkari e ko Sogɛli kɔni a ka baara kuncɛli o tɔ tora tile damadɔ ye a ko n'i ye fiɲɛ taabolo lajɛ a gwannen bɛ Sogɛli Kokala Mayiga nɔfɛ Bɔkari e politiki ko bunako kan bɛnbaliya dugu jɛra a yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna la bɛnbaliya dugu jɛra n'i ye Mali kɔnɔna lajɛ Bɔkari ko feerefɛnw sɔngɔ caman yɛlɛnnen bɛ min ye malidenw ye k'an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na Bɔkari n'i ye ko taabolo lajɛ ko min ɲana Sogɛli Kokala Mayiga bolo Bɔkari ni sɔsɔli t'o la dɛ o de ye armée monte en puissance Mali kɛlɛkɛcɛw Bɔkari u bɛ ka bamanciw ɲini k'u kunci k'u dafara a ko kɔni ɲana ko siga kɔni t'o la n'a bɔr'o la Bɔkari ko fɛn fɛn dira Sogɛli ma k'a ka baara kɛ ko nkɔni b'a bɛɛ la fasiriba ko min ye CNT ale ɲɛmaba n'o ye colonel Jaw ye i b'a ye k'a fɔ ale n'a jɛɲɔgɔn mɔgɔ bɛ k'u sigi k'u labɛn ni ka Sogɛli Kokala Mayiga makɔnɔ Bɔkari ko ɲɛda lajɛ ko t'a la an ye kelen ko t'a la jamana ko de bɛna lajɛ jamana ye sira mun d'i ma i ko baara boloda jamanadenw ye i sera k'a kɛ wa n'i y'a kɛ a bɛ min n'i ma se k'a kɛ mun y'i bali k'a kɛ o tuma min ye jamana ye an na danaya kura de kan wa walima an ni gɛn wa a ko min ye Maliki Jaw n'a jɛɲɔgɔnw ye Bɔkari a kuma ko kuma jugu bɛ sɔn ka mɛn u da dɛ o ye notre printemps maaw ka kuma ye nka n'i ye nouvelle horizon lajɛ Bɔkari olu kɔni y'a jira k'a fɔ
Dr Sogɛli Kokala Mayiga a ye wele bila joona joona a ka ministre ma u kana ka ɲɛfɔli kɛ n'o ta ministre dɔw bɛ o tɛ ko kunna hali cérémonie n'a ka cérémonie i t'u ye o fana tiɲɛ awɔ u bɛ yen dɛ o fana ka fɔ kumakan caman bɛ yen ko ministre dɔw yɛrɛ b'u ban ka taa conseil de cabinet la o kuma bɛɛ bɛ yen wa kangari da l'olu ye dɛ désormais ni se ma ye kɛnɛ kan conseil des ministres la o ye nin fɛn min ka kan o bɛ ɲɛsin ma Bokar Traoré notre nouvel horizon Bokar n'o ye Toguna A Traoré a ko a ye conseil de cabinet kɛ Bokar ni ka wele bila a baarakɛɲɔgɔn ma Bokar Traoré u ka se k'a dɛmɛ hakilina mun bolo k'a bilasira sabu a bɛna taa jɔ sentew ɲɛkɔrɔ Bokar n'olu bɛ wasadenw ko fɔ min ye jamanadenw sigilen bɛ ka mun ni mun b'a kɔnɔ Bokar Traoré u ka se k'a bilasira cogo min na janko a kana taa fɛn fɔ min bɛ kɛ gɛlɛma ye janko a kana taa fɛn fɔ min bɛ digi debitew la Bokar Traoré olu y'a bilasira kosɛbɛ a ko siga kɔni tɛ min na ni baara in ɲana a kɛra u bɛɛ lajɛlen de fɛ n'a fɔra fana k'a ma ɲa Bokar Traoré k'a daminɛ ale la ka taa bila ministre laban na u y'u bɛɛ lajɛlen fana kɛ jɛmɔ baara ye parce que b'a ko ale kɔni dan bɛ min na Sogɛli Kokala Mayiga tigɛ bɛ min na jɔyɔrɔ mun taara k'a d'ale ma Asimi fɛ ale ye min kɛ malidenw ye o tuma k'a dan b'a yɛrɛ la wa dan b'a la k'a fɔ malidenw fana tigɛ b'a kan Bokar min kɛra o tuma ko a kɛra malidenw bɛɛ lajɛlen sewa ko ye o tuma min ye wasadenw ye olu de bɛna kuma laban di dɛ n'olu ko k'a kɛcogo ɲana o tuma sira bɛ to Sogɛli bolo dɛ o bɛna taa juger wa nin ye procès de ye sa o la kibaru a ka jugu ni procès yɛrɛ ye ni jatigɛ bɛ premier ministre la bi Bokar k'a bɛna fɔra k'a bɛ taa jɔ CNT maaw ɲɛkɔrɔ Bokar daga sunɔgɔ kuma o banna hami o de bɛ sisan sabu n'a kɛcogo ma ɲa u bɛ sira di dɛ n'o tɛ a ka programme de gouvernance partagé da garantilenw y'a jira k'a fɔ o kun sigiyɔrɔmalen bɛ 62 21 o sera ka kɛ 8 o de ma se ka kɛ o ye faranga ye ayiwa Bokar Traoré o tuma min kɔni a ka péage ye Bokar o tuma ko na ɲɛdɔn sinikɛnɛ don waati jan ko tɛ min kɔni an ka jamana ye Bokar k'a mago bɛ fɛn caman caman na Sogɛli dɛsɛra ka fɛn minnu kɛ nka nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ni colonel Maliki Jaw n'a jɛɲɔgɔn y'a bila yɔrɔ min na jamanakuntigi ale bɛ baara kɛ n'o ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ notre printemps ale ni nouvel horizon kɔnɔ o ka bi bɔli don Jabate notre printemps ka fara nouvel horizon fasojɛkulu fila kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'alternance maa min ka fatiri ye nin o ye Yusufu Sisoko ye Yusufu ko mun bɛ M5 RFP maaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa dɔw bɛ yen n'o ye maa hakili juru feerelew ye olu b'a jira k'a fɔ ko n'aw wulila kɛlɛ kama a b'aw fanga kɛ kelen ye ko ni fanga ko n'o marali n'o baaraw fana kɛnɛ nana k'o tɛ aw fara wa min ye M5 RFP ni a jɛɲɔgɔn tɔw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u farala ɲɔgɔn kan ka Elhaji Bokar Keita ala k'a hinɛ k'o ka fanga ni k'a dafiri o dafirilen kɔ i b'a ye k'a fɔ mankanw kun wulila ka jɔ o mankan ninnu maaw bɛɛ lajɛlen b'o ko bɛɛ lajɛlen kalama bawo min ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga cɛlen kɔ min ye an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Bandaw ye ka taa se a ka premier ministre Mokhtar Wade ma wele bilala olu ma min ye Asimi Goita ye ale de tun ye Bandaw ka danga ye n'o ye camancɛrɔ fanga ɲɛmaaya bulon o ɲɛmaa danga ye wa kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ a jirala k'a fɔ min ye cɛkɔrɔba ye k'a taabolo k'a ma surasiw ja ko o ma cɛkɔrɔba o ma ta k'a bila kɛrɛfɛ wa min y'a ka premier ministre ye o fana tɛgɛ ko ka bɔ baara la min ye M5 RP ye olu minnu y'a jira k'a fɔ ko surasi ninnu k'u nana ka na olu ka kɛlɛ kɔni ni ka n'a dafa ni k'a kuncɛ cogo ɲuman ni k'u boloda o kɔni o kɛra sababu ye danaya o ka ta ni ka da M5 RP maa kologirin dɔ kan n'o ye a comité stratégique o ɲɛmaaba ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga Dr Sogɛli Kokala Mayiga a tigi fɔra dama an ka camancɛrɔ fanga bulon ɲɛmaaya la n'o ye premier ministre ye ka na bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ i yɛrɛ n'a fɔ i da tula la cogo min na kɔrɔfɔ caman kɔni o bɛ a nɔfɛ bawo dɔw y'a jira k'a fɔ min ye u ka nin kɛlɛ ye kɛlɛ kɛra ni hakilina minnu ye ani u ye fɛn minnu kɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔna na yanni fanga ka dafiri i b'a ye k'a fɔ ko b'a la ka to se o ko bɛ senna halisa anw ka jamana kɔnɔna na bawo n'i y'a lajɛ min ye Meru ye min ye karisa ye sigiɲɔgɔn ye walima n teri don n'a ye kungilenna ye hali n'a sɔrɔla jogo ma ɲi k'a ta k'a bila ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la min kɔni bɛ kɛ sababu ye ka jamana tɔ ni k'a bila dingɛ kɔnɔna na o taabolo ninnu k'o kɛ bɛ Sogɛli ka fanga kɔnɔna na bawo n'i y'a lajɛ min ye Elhaji Boubacar Keita ala k'a hinɛ ale ka fanga dafirilen kɔ min ye M5 RP ye maa caman kɔni kun kɛ bɛ k'u tɛgɛ ko k'u sigi k'u dakɔnɔnaw ko k'u jɛ waasa dumuni a bɛ se ka fari bɛ se ka da cogo min na nka M5 RP
min ye Sogɛli a nalen kɔ primature la n'o ye premier ministre jɔyɔrɔ talen kɔ ka kalifa a la colonel Assimi Goïta fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye maa caman ye k'olu jigi ma wari wa bawo a kɛra maa minnu bɛ yen n'u b'a masurunyara olu kɔni de kɔni b'a la ka hɛrɛ mugu ni k'a salo ka k'u yɛrɛ kan min ye taabolo caman ye bɛɛ lajɛlen bɛ a ɲɛdɔn min ye logement sociaux kow ye o ko o kɔrɔfɔ o tala ni ka ɲɛsin a ma o fana bɔlen kɔ min ye taabolo wɛrɛw ye min bɛ ŋanamu ko fɔ ko o ma taa ye maa wɛrɛw la minnu ye premier ministre masurunyamaw ye wa o kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla sabu ye maa caman bɛ yen olu ka bin ni ka ɲigu a ka fanga na n'i y'a lajɛ kɔsada in na u ka M5RP ka ɲɔgɔn ye min n'o bɔra ka kɛ n'a kɛla sabu ye Elayi Umar Abdou Touré o kɔni o ye kɔrɔfɔ min bɔ a da kɔnɔ ka ɲɛsin PM ma n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye o kɔrɔfɔ in ma bɛn a ma dɛ denmisɛnninlaka minnu n'olu tun bɛ a donni kama salle kɔnɔ n'o y'u ka tɔnsigi kɛnɛ kɔnɔna ye olu kɔni ye maa kofɔlen ye ni k'a sama ka bɔ ni a ye a bana bɔli ma finitigilaka minnu n'o k'u wele bɛ waasa u bɛ se ka n'u ka ɲɔgɔn ye ni ka se ka lakana ko ni k'a sabati o ye wele bila ba polisilakaw ma u nana Elaji n'o ye Kawurale Renouveau o ɲɛmaaba ye k'a ɲu ni ka bɔ ni a ye maa wɛrɛw bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ Elaji Umar Abdou Touré a ɲulen ka bɔ salle kɔnɔ k'olu tɛ to yen koyi o dɔ bɛ tali kɛ Konima Sidibe la o dɔ bɛ tali kɛ maa wɛrɛw la minnu kɔni n'olu dulola waati ɲɔgɔn ye baalen kɔ u ye décision kɔni ta k'a fɔ olu sen tɛ M5RP ka tɔn bolofara fansi bele u tɛ kuma a to a la u t'a a taabolo foyi sira taama o kɛla sabu ye min ye funu ni furugufurugu ye ko o don tɛ M5RP tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ wa maa b'a la k'i yɛrɛ ɲininka maa wɔɔrɔ minnu n'olu kɔni dulolen filɛ tɔn fɛ k'u gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔna na yalima a ko a bɛna to ten wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni kun b'a fɛ k'a fɔ min ye fanga dafirilen kɔ n'o ye Elhaji Boubacar Keita ka fanga dafirilen k'a fɔ ko kow bɛna ko ni kura bɛ fiyɛ o la min ye Mali ye ka jɔsen kura di a ma M5RP ɲɛmaaya ka suganti ka taa bila anw ka primature n'o fangabulon ɲɛmaa ye k'o ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ta ka kalifa a la ko yalima ko hakilina ninnu tɛ ɲini ka kɛ sukoka ye wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ Basiri Keba n'o ye Yusufu Sisoko ye a ko waati ni don nataw kɔnɔna na ko ni M5RP n'a ma janto kɛ bɛɛ ko min ye farafarali ye nin bɛ taa wolo fɛn min na o de ye bɛɛ lajɛlen ka i taafan ye maaw minnu n'aw jɛna ka dɔ ka fanga dafiri k'a fɔ k'o ka taabolo ma ɲi n'o taabolo kelen nana ye aw yɛrɛ la fanga talen kɔ ka kalifa aw la ko yalima k'aw bɛ min fɔ diɲɛmaa ye nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'alternance kɔnɔna na Yusufu Sisoko a ka fasiri don Bokar Tarawele olu t'i ye kɛnɛ mun kan n'i y'i sigi a bɛ fɔ k'i taara so ne bɛ n tigɛ don joona le reporter Fasiriba n'o ye la rédaction ye Bokar Tarawele u bɛɛ lajɛlen jɛra ka min fasiri u ko an ka taa an ka finitigilakaw ka bunakuu la Bokar Tarawele min ye kalo tile 18 ye n'o tun ye kunu ye Fasiriba ko Bokar Tarawele min kɔni an ka finitigilakaw ye k'an ye minɛn kura sɔrɔ tuguni minɛn kura dogo don i bɛ kunnafoni kura de mɛn i bɛ nisɔndiya kumaw de mɛn Bokar Tarawele min ye Mali armée a kununama n'a bilama kelenw tɛ Mali kɛlɛkɛcɛw ka hakilina kunu ani bi kelenw tɛ Bokar Tarawele Ala ye diɲɛ ma don o don da ɲɛta baaraw an b'o de sabati a ko maa minnu b'an kun an bɛ don min na ko be Bokar u b'u nakun dɔn u y'a dɔn k'a fɔ mun an ka kɛlɛkɛcɛw binna Bokar minɛntanya don n'o tɛ dusukuntanya tɛ a ko kɛlɛ tɛ se ka kɛ abada ni kɛlɛkɛminɛn tɛ min ye n ka musoko ɲɛnabɔra tɔ tora wariko ye Bokar Tarawele ko foyi ma ɲɛnabɔ n bɛ se kɛlɛ la n ka farin Bokar Tarawele kɛlɛkɛminɛn t'i bolo a ko hakilina foyi t'i la kɛlɛkɛminɛn dama tɛ dɛ diɲɛ laban kɛlɛkɛminɛn o bɛɛ tɛ kɛlɛkɛminɛn ya des équipements militaires de dernière génération o bɛɛ de ye kɛlɛkɛminɛn ye Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye colonel Assimi Goïta ale min ye Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye Bokar Tarawele ale n'a jɛɲɔgɔn minnu kɛra sababu ye ne ka fanga senkɔrɔma cɛli baaraw boloda nin colonel 5 Bokar Tarawele k'u b'u nakun dɔn dɛ sabu u nakun ye mun ye gɛlɛya ye fangakɔrɔ minnu sɔrɔ waati tɛmɛn'u la yaasa ka se ka malidenw jigi fa a ko jigi wariw de cayara jamana in kɔnɔ n'o tɛ an bɛ don min na ko bi sɔrɔsiw kun tɛ na dɛ min ye sɔrɔsiw ye n'a dun ma k'a fɔ k'u b'u nakun dɔn Bokar Tarawele fɛn man ka f'u ye bilen u kan ka Mali furan k'a jɛ ni ka Mali bila politikimaaw bolo parce que b'a ko a ko don o don i bɛ minɛnkuraw de natɔla ye a ko tuguni min ye Mali kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛma chef d'état major des armées Bokar Tarawele général de brigade Umaru Jara ale wulila ni ka taa minɛnkuraw bisimila a taara minɛnkura minnu bisimila Bokar Tarawele a y'o kɛ maa min tɔgɔ la o de ministre de la défense et des anciens combattants ye n'o ye colonel Sadio Kamara ye Bokar Tarawele Sadio y'a ci o tuma k'a ka taa minɛnkuraw kunbɛn minɛnkura minnu nana a bɔra yɔrɔ min na i tulo kɛrɛmɔsigi Irisiw ka jamana la Poutine fɛ yen kɔni
ni allemand ka étudier kunana ya kan an tege bo Russie bolo an ba le lamaya u mangana Ukraine kala wulle wulu be ma sanction ta ganye ci Russie jama u mangana o ma ba ko be Russie ka gazier ka tu bolo allemand ma kla ka foko sa na ko ale te ka gazier ka tu ko ba ka économie ka be aka korobo be na fa ye ko an tege bo Russie bolo aka korobo ba fa be na do lawa bordore ami to men sebene juna minye ni panguru belele banye ni karko koni ana churu anga panguru jiki kana muru taka bordore ninga singa fono hélicoptère belebele kura fla nin ko labo panguru bayin kono fasiba ko hélicoptère kura fla ni o bole o doronte ako minye radar yele bordore ni radar ko de damna ni malila ta minye sanfe fon lajali dugumo fon lajali gila fon lajali kulu sanfe fon lajali mali bina fara dar la tisan kana tiga full tiga na mola ne ba do amina nyeji femi mo o de ga misili ni gabla subhanallah kana tiga anu siraman jaun mama ba iga jamana ko nana kala ga minen ma ni gabla kala jaw be ka ba minen ni gabla iye dugo na folo foro ikanga munge jamana to folo ko iga dugo na ikanga dugo na dute tabulo munu ngal na ma di dude kele ko enta munu da fe kele no fonyi iko ika dugo na la mami be fe kala lafia ikanga munge ikanga munge tugodi ibe shara de sigi ka dugoro ni min to bato be ka dutu yi akila mina fakika nga marfari sawo bordore marfa ma yeso gono na mazmin tu suma na to ka bo ni nyu marfa gora mai ngache ya yele manu to de bikono sebene ngala ko bordore ako minye radar juguma ba fena na tukoni bordore dofra la doka ako mali armée ameka yele sanfé bordore dala foli teble suko kan teble okuma keko ye foko ye ako minye général de brigade Umaru Jara chef d'état major des armées ayaka ni son diayira ako ale nana minenu nunu kumbe ministre de la défense ale tola no colonel Sadio Kamara ye ako Sadio ya ci bordore ninga na minenu laje ako mali yetika no blamun ke ninga sanin baro boloda bordore minenu ka ko minenu de nana ako ni mina do faranga nyeta ka ni mina do sabu jamana magobe mine ani keleke chewla ako mali be mununu salomina bordore fo bela jelen ka don ka fako jamana be kelabu na kuka ako minye ani irisu ka tiga di nyuguma wari ya madame na bikoy kabini jamana ka yera mahoro independence ta wati mali ani irisu wa minyo ngombolo ako minye ni wati laban ye bordore ribaye ka fo do de farala je nyonga ka sabu ke muye irisu akina mumbula ka nyeshi malima mali be deme munna mali be lumbu lamba munna bordore o keme kanga jamana farafara ninga nke nyeduna mawye irisu ya yera ka fo kubina muna de samaka bo onna ninga nke jamana ke chefarin jamana ya andona ina ko lawle ya futu mina fadriba ko minye mali ani irisu ka tiga di nyogoma bordore ma bisiga fo saka no yera ali ni faransiya amara bordore fene nyuma chaman kanyi wati temenola ga minye anga jamana ka buruja ka ke bateme srai ko che no te musote francido o bana pe o bana de kuna fani filani anye min bol le reporter kono la rédaction ka je ka sebe rédaction ka fara reporter fa jeglu ga amu bela jele ko ameta amedi fa je ka pip ka ka fere kan la ko don nege kanye tan flasera bamako ka ko diginew ka bonya masegi be awye bordore itigado Boja wate ni yanda do ni saban bebo saban no kama ko legido lu fana ya soro an ga fini digla ko ka kuno fini disrafe li ya taka laje la seli do bola ka ke dirpa nyama ya blofe mi ngoni no bena sibrido ma avril galot leta ani woro en 2022 mi état major général des armées eko ama korofo chama boga na manawa mi yanga forces armées malieni idatu la uga sana yela nuga sanzoro mi nasita ibaye ka fo okoko ni ateta fere o fere nunu fana o teta kuno foni mago kuno foni sanuma no soro la be mi ye wuliga jo ye nyini fo chama be ke soro fe mi ye mura ye o mi ngoni ngera ga to ble ni ga jatike o ka ma tile munu be on ve terrorisme la no chama ngoni ni gena karabala mura kon nana e ko o de make stray o make sababu ye ka chama mbla dala mse halawa ka galon bata ko da on ga fredi la kawla ali sinambu fa mi ye forces armées maliennes o ye wuliga jo ke
mura ka sebaya sɔrɔlen kɔ min ye katibadi masina ye olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlenw e ko u kun t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye wɛrɛ bolo da wa min ye ninkura bɛ se ka fiyɛ u ka hakilina jugu ninnu taabolo kɛ waleyali la cogo min na min ye Iyada Gali ye ale yɛrɛ ka maa jolen dɔ bɛ yen n'o y'a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ye a ka danayama belebele o kɔni ale wulila ni ka se ka katibadi masina ni ka o maaw sɛgɛrɛ bawo o bɛɛ lajɛlen jaso bɛ tɔn jɛkuluba min na o de ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye n'an ko a ma dalaseli la ko GESIM o kɔni ka wulikajɔw la u taara yɔrɔ min kɔnɔna na o de bɛ wele ko zone de Gangel n'i y'o ta k'o lajɛ o kɔni minnu bɛ jamana in dɔn kosɛbɛ olu bɛ yen dɔn kosɛbɛ min ye Iyada Gali ka nin ciden ye a kɔni taara katibadi masina min ye Amadu Kufa n'a nɔfɛmaw ye i y'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ mɛ Iyada Gali ka nɔrɔbulaw ye jamana in seleke naani kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen min ye jamana cɛmancɛ bolo ye min ye maa kofɔlen ye n'o ye Iyada Gali ka ciden ye n'o ye Samir al-Buram ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ a bɛ nanzarakan a b'o wɔɔrɔ ko tigɛ wa arabukan o kɛra bɛɛ tɛ a cilen kɔ Iyadi fɛ ka fara a ka maa kulogirin 2 wɛrɛ kan o maa 3 o kɔni wulila se ka taa katibadi masina a n'a nɔfɛmaw ni ka se ka o ɲɛmaya bulon ni ka se k'o kuma ɲɔgɔnya u b'u fara ɲɔgɔn kan cogo min na u bɛ se k'u ka jatigɛ wale ninnu ni k'a boloda kokura cogo min na waasa min ye anw ka finitigilakaw ye u ka wulikajɔ k'a kɛ ko fu ye u bolo e ko a ɲɛna wa bawo min ye Diriba ye u ka kunnafoni lasela kɔni y'a jira u ka communiqué dɔ senfɛ k'a fɔ ko min ye u ka nin fara ɲɔgɔn kan ye e ko anw ka pankuru ninnu o min kɛ bɛ jihadisiw kɔni ma ko wɛrɛ ye o wulila ni ka yanga sani dugu cɛ kunnafoniw sɔrɔlen kɔ u kɔni ka ɲɔgɔn ye o ma se ka sigi sen kan bawo maa minnu kun wele mɛ n'olu ye katibadi masina ma kologiriw ye olu bɛ Yuwaru kɔnɔna na Tenengu Jene Gangel Mayatake fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma n'u kun ye nin waleya jugu ninnu ɲɔgɔn ye ninnu kɛ sa u b'o a baaraw boloda ni ka taa u dogo anw kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ min ye pankuru kɛlen kɔ ka yanga o ni fiɲɛ o ni sanjɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni a ye nɛgɛden yara u kan nɛgɛden kɔni kɛ ka ninnu minɛ i b'a ye k'a fɔ Iyada Gali ka nin maa kologirin n'o ye Samir al-Buram ye o n'a nɔfɛmɔgɔ maa kologirin wɛrɛ e ko maa 10 ka fara Iyada Gali ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen kan olu ma nin kɛnɛ ma karaba wa min ye nin wulikajɔ ye ni nin dɔ la senna terrorisme an b'a mɛn jamana wɛrɛ de kan Mali kɔnɔna kɔni tɛ tugun min ye forces armées maliennes ye u kali k'a dun min ye anw ka jamana seleke 4 ye kɔrɔ ni tilebi bani ni baba fo n'a sɔrɔ la i t'a la ka ɲɔ ka fori Mali dugukolo sanfɛla la min ye ka waleya jugu ni ka ŋaniya juguya ye k'a fɔ ko maa wɛrɛ de bɛ e su k'e bila ko wɛrɛ la anw ka jamana kɔnɔ min bɛna dankari kɛ jamana basigi la o kɔni ko o n'a k'i ma sugo ka ye o tɛ ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ tuguni min ye anw ka finitigilakaw ye u kali k'a don k'a fɔ min ye jamana denw n'u bolominɛ ye o na lakana u fɛ wa ni lakana tɛmɛ baara k'o minɛnw kɛ a fɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen mana timɛ ka se a hakɛ la min ye jamana denw ye bɛɛ lajɛlen na nimisi wasa ni lafiya sɔrɔ i sigiyɔrɔ la nin wele tɛmɛ min n'an y'a sama ka bɔ le gido kɔnɔna na min ye olu fana maliyɛni olu ka kunnafoni di sira o kɔnɔna na ne bɛ n tigɛ don joona 22 septembre Fasiriba n'o ye AM Touré Mɔgɔ Tarawele a ko an bɛ sunkalo kalo kɔnɔ sunkalo lɔgɔrɔmaba don bɔri baraɲini kalo don min ye ka fili ka kunbɛn minjani o kalo don Mɔgɔ Tarawele a ko san ye kalo 12 ye san kɔnɔ sunkalo ye kalo 1 ye Mɔgɔ Tarawele musaka minnu bɛ bɔ sunkalo kalo 1 kɔnɔna la Mɔgɔ Tarawele a dagosi ka bɔ min ye feerejugukɛlaw ye olu bɛ wulikajɔ kɛ ni k'u ka feerejugu kɛ Mɔgɔ Tarawele maa minnu fana ka baara ye ɲumankɛw ye olu fana b'u ka wulikajɔ kɛ ni k'u ka ɲumanya baaraw boloda a ko n'i ye k'u taabolo lajɛ a ko jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye mouvement jamana tanu Mɔgɔ Tarawele ale ɲɛmaaba Elhaji Mohamed Sako Mɔgɔ Tarawele juma tɛmɛnen avril kalo tile 15 u ye wulikajɔ belebeleba kɛ n'o don bɛnna sunkalo tile 14 ma Mɔgɔ Tarawele ni ka taa hôpital du Mali la tagakun kɛra mun ye wari o de ye sunkalo kalo barikamaba in kɔnɔna la ni ka taa suntigɛ k'o labɛn dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ sabu maa si ka ɲini fɛn tɛ i ka ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ bana ye latigɛ ye ni Ala ye fɛn fɛn latigɛ jɔnni ma o tɛ taa k'a to siga t'o la Mɔgɔ Tarawele maa minnu dalen bɛ jangaro la u m'a san maa minnu dalen bɛ labitani u m'a ɲini u ɲɛna Ala ka baara dɔ ni Ala ye fɛn fɛn latigɛ jɔnni waati min na i tɛ tɛmɛ o kan Mɔgɔ Tarawele maa minnu bɛ yen dɔw bɛ furako gɛlɛya la
dɔw bɛ dumuni ko gɛlɛya la bakari Traoré bɛɛ n'i ka hamina ko don min ye Elhaji Mohamed Sako a ka jɛrɛjɛkulu tɔgɔ la n'o ye mouvement jamana kanu ye bakari Traoré a n'a ka jamakulu wulila délégation belebeleba ni ka taa suntigɛ baaraw labɛn bakari Traoré a kɛra maa minnu ka yamaruya kɔnɔ hôpital du Mali a ɲɛmayaso min ye ɲɛmayaso u y'a yira k'a fɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ nin hakilina ɲuman ta ni ka kɛnɛyaso sɛgɛrɛ bakari Traoré maa minnu bɛ ni Ala ka latigɛ b'u kan a ko k'a bɛ dɔ bɔ u ka bana a yanga la Jeliba ko a ko min kɔni ye nin suntigɛ in ye i b'a ye k'a fɔ maa min tun bɛ Elhaji Mohamed Sako kɛrɛfɛ o ye a ka vice président n'o ye honorable Ousmane Kone ye bakari Traoré ka fara maa caman wɛrɛ kan cɛ b'o la muso b'o la bakari Traoré min kɔni ye suntigɛ waatiw selen bakari b'a ye k'a fɛ u jɛra ni ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ni ka sun k'a tigɛ ɲɔgɔn fɛ bakari Traoré ni ka seli boloda seli tɛmɛnen kɔfɛ ŋaniyaw taara ni ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ yɛrɛ yira tɛ k'a yira k'a fɔ ko waso tɛ k'a yira k'a fɔ bana bakari Traoré Ala ka fɛn don bakari kɛnɛya ye Ala ka fɛn ye bakari Ala mana fɛn mana Ala jɛ waati min na a b'i bila o minɛn de kɔnɔ maa minnu bɛ labitani u ma dɔrɔmɛ kelen don bana na k'a san maa minnu ka kɛnɛ u ma fɛn di Ala ma ka to kɛnɛya kɔnɔna la mun an t'an hakili jigin ɲɔgɔn na bakari Traoré banabaatɔ kɔrɔsigibaw olu kɔni ye sewa belebeleba kɛ nin ko in na u y'a yira k'a fɔ maa min y'u ka sun tigɛ maa min ye nin ta k'u sɛgɛrɛ bakari Traoré k'u ka duwawu bɛ a ye bakari Traoré ko Ala k'a bila ka min jani na min ye hôpital du Mali ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ k'u sewara u wasara bakari Traoré o kuma ko ni ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fifa n'a nunji ma fa daji b'a fa olu ka baara ye ka degun ta ka bɔ maaw kan n'o ye jangaro ye o kuma maa fɛnɛ kana fɛn ta ka d'ulu ma min b'olu nimisi wasa min bɛ banabaatɔw nisɔndiya ko mun wɛrɛ tora olu yɔrɔ ni k'o tigilamɔgɔ fo bakari Traoré ko hali bi ko Ala k'u bolo mɛn u ka baara la min kɔni ye ajaw ye bakari Traoré ka taa bila Elhajiw la bakari Traoré bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ ni ka ɲɛsin banabaatɔw ma Ala bɛ se k'u ɲuman b'u ka bana na ka sigi u ka denbaya la min ye ni ɲumanya baara n'o ye suntigɛ ye bakari Traoré hôpital du Mali tɛmɛnen ko hakilina kura bɛ k'a ɲɛsin fan wɛrɛ ma n'o don sera sɛbɛnnikɛla ko k'u b'o fɛnɛ da diɲɛma tulo kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre AM Touré ale ka sɛbɛnni AM Touré ka fara 22 septembre fasolojɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen hali wa jabatɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako o don soir de Bamako ko min ye URD ko an ka taa ye dɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parti Ala ma hinɛ Sohɛla Cisse la ale ye tɔn min tu tigɛ ka taa k'a to kɔmaw bolo e ko kɔma ninnu olu ɲɛ bɛ ko kan wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Laya Jara ye ale ye fasiri kɛbaa ye min ye Gwayon Kulubali ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye u ka foroba lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ni ka o kɛ ka biro kura dɔ ni k'u sigi sen kan o ko kɔni kɔrɔlɔ taara wolofɛ bɛna bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama min ye vice président par intérim min y'o tun bɛ a ɲɛmɔgɔya la n'o ye professeur Saliku Sanogo ye e k'o kɛlen kɔ ka sariya ta k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen n'o ye Gwayon Kulubali n'a ka nɔfɛmaw ye u tɛgɛ ka ko ka bɔ tɔn yɛrɛ taabolo bɛɛ lajɛlen na min ye k'u dulon n'o kɔni kun ma mago dilan o bɛ Gwayon yɛrɛ da kelen ye ka bɔ tɔn kɔnɔna na min ye Gwayon n'a ka maaw ye e ko u ma t'u ta da bɔgɔ jelilen kan wa bɔgɔ jelilen kan i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka sigida 5nan n'o ye commune 5 Kiribulon ye n'o ye commune 5 tribunal ye olu kɔni u ye kɔrɔfɔ fɔ nin kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ a taara k'o di Gwayon Kulubali ma wa min ye IC ye sɔgɔma in n'a ka bɛn bi tarata ma avril kalo tile 19 san 2022 i b'a ye k'a fɔ min ye Gwayon n'a ka maaw ye o ko u tɛna bila u ka hakɛ minɛ kɔnɔna na wa min ye ɲɛmaya jɔyɔrɔ ye URD président ya waati ni don natɔ kɔnɔna na o na ta ni ka kalifa a la yalima min ye professeur Saliku Sanogo ye a n'a nɔfɛmɔgɔw bɛna ye kɛnɛ in kɔnɔna na wa fasiri kɛbaa n'o ye Laya Jara ye o bɔn bɛ ka ɲininkali kɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ ni maa ninnu min ye Ala ma hinɛ Sohɛla Cisse la a kelen kɔ k'i kɔ don tɔn in na n'o ye parti URD ye a nɔfɛmɔgɔw i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni n'u ŋaniya kun sigi mɛ nka Sohɛla kelen kɔ k'a ɲɛ datugu i b'a ye bɛɛ lajɛlen kɔni ye ŋaniya da kɛnɛmaya sa bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ taa fan faamu nka o wolola fɛn min na bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama professeur Saliku ale y'a jira k'a fɔ Sohɛla ye fɛn min tɔn min tu tigɛ ka to u bolo u ye taga bin min kɛ ni tɔn in ye yan'a bɛ wuli ka jɔ a sen fila kan bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama nakosa fɛn bɛ n'olu nana n'olu kɔni n'a mɛn ni nafolomugu ye ka na maanifinw n'u ka tɔndenw n'u k'u kɔ don ɲɔgɔn na o taabolo ninnu ko ale tɛna jɛn ni a ye o de taara wolo nin na bawo min ye Gwayon n'a ka maaw ye u y'a ɲini professeur Saliku fɛ f'a ka congrès extraordinaire n'o ye foroba lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye k'o sigi sen kan walasa bureau bɛ se ka kuraya cogo min na ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ minnu bɛ n'olu jɔyɔrɔ kan ka falen olu jɔyɔrɔ ka falen minnu yɛrɛ taa man ka falen n'u kan ka bila to u jɔyɔrɔ la olu bɛ to yen wa min ye bureau hakɛ ni dɔ bɛ fara a kan dɔ ka fara a kan walima ni dɔ tɛ fara a kan n'a bɛ to a hakɛ kɔrɔ la a bɛ to o la o laɲini minnu n'o bɔra Gwayon n'a nɔfɛmaw yɔrɔ ka ɲɛsin professeur Saliku ma e ko
laɲini ninnu a sabatila wa o ma sabati min kɛ i b'a ye k'a fɔ Gɔyɔna nɔfɛmɔgɔw kɔni wulila ni ka se ka congrès extraordinaire ni k'o kɛ an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba dɔ kɔnɔna na min kɔni senfɛ a bɔla ka kɛ janvier kalo tile 16 dɔ san 2022 min senfɛ bureau kura sigila sen kan o bureau kura sigilen kɔ sen kan i n'a fɔ n da tula la cogo min na professeur Saliku ale min ye tɔn ɲɛmaa ye par intérim ale kɔni ye décision dɔ bɔ sa o décision bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye Gɔyɔna nɔfɛmaa dɔw ye n'o o bɛ madame Samake n'o ye Kajita madame Kulibali Kajija Samake o kɔni ni ka se ka olu kɔni tɛgɛ ko ka bɔ tɔn taabolo bɛɛ lajɛlen kan o talen kɔ k'u ta da bɔgɔ jɛlen kan bi sɔgɔmada in na tribunali n'o ye sigida 4nan tribunali ale ye yamaruya di Gɔyɔna nɔfɛmɔgɔw ma k'u ka bila u ka minɛn kɔnɔna na i n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ cogo min na kuma daminɛ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na UC kɔni bɛ yen ni ka se ka Gɔyɔna nɔfɛmɔgɔw ni ka u bila u ka ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ o minɛn kɔnɔna na maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima professeur Saliku n'a nɔfɛmɔgɔw o min ye fandɔ maaw ye yalima u bɛna sigi k'u tɛgɛ fila da u sen kan wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ maninfin n'o de ye tɔn kɔnɔdenw ye n'a m'aw fanga fara ɲɔgɔn kan aw hakilina ye fɛn min ye n'o de ye jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ ɲiniw ye yalima o na kɛ sabati fɛn y'aw bolo wa ɲininkali bɛɛ farafarali a bɛ kɛ sabu ye ni ka tɔn ni ka kologiriya de wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa a jirala fana Saliku la min ye Gɔyɔka ni n'a ma ɲɛ k'a fɔ sebaaya tala ka di tribunali ma Gɔyɔma min kɔni senfɛ Saliku a fɔra ko n'a ma sɔn ka jɔyɔrɔ di Gɔyɔma a n'a nɔfɛmɔgɔw ko don n'a dugujɛ min ye amande ye k'a n'o sara diɲɛ don o don kɔni n'a sumayana o passation in kɛli fɛ tile o tile CFA wari 500 CFA wari 500 500,000 francs CFA a n'o sara diɲɛ don o don fo ka taa fɔ don min na a ye passation kɛ ka ɲɛsin Gɔyɔma nin kun ye sira ye cogo min n'a y'a sama ka bɔ histoire de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don kuma ka ɲi dɛgɛ min tɛ yen an b'an sɛgɛn nɔ fiɲɛ o bɛ bɛn Bɔjabate namu ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don ko kura Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Mahamani Ture a ko an ka taa Lafiyabugu bugudanni na mun bɛ yen Bɔkari Tarawele min ye ne kɛla ka fɔ a ko araba tɛmɛnen Bɔkari Tarawele sanga jugu min mɛnna ka bɔ bugudanni na araba n'o bɛnna avril kalo tile 13 ma Bɔkari Tarawele ko tigɛ dara a tigi kan sabu min ye furumuso dɔ ye Bɔkari Tarawele ale kɔni kantigɛlen de yera fasiriba ko a kantigɛlen yele sigiɲɔgɔn kɔni kuleli kɔni bɔ ni ka wele bila 5e arrondissement police ma ale bɛ Lafiyabugu commune 4 la Bɔkari olu ye wuli ka jɔ kɛ joona ni ka taa banbagatɔ lajɛ Bɔkari Tarawele baara minnu kan ka kɛ olu kɛra fasiriba ko nin bɛ sɔn ka kɛ jɔn nɔ ye maa minnu ye finitigilakaw ye u b'u ka baara sidɔn kosɛbɛ u y'u sigi k'u miiri ni ka jateminɛ kɛ Bɔkari Tarawele ni ka laɲini kɛ min ye commune 4 tribunal ye Bɔkari Tarawele olu fana k'u ka sɛgɛsɛgɛliw ninnu don jɛn ko maa min ye nin tiɲɛni jugu in kɛ bolo bɛ se ka ta ka da tigi kan fasiriba ko sɛgɛsɛgɛli kɔnɔnaw la polisilakaw n'o ye 5e arrondissement commune 4 na u ye dayɛlɛ sigidalamɔgɔw ye maa o maa bɛ Bɔkari Tarawele ko bɛ dɔ dɔn nin ko in na maa min bɛ n'a kantigɛra n'o ye musolaka ye Bɔkari Tarawele ani maa minnu bɛ jɛɲɔgɔn la fɛn b'a ni maa minnu cɛ Bɔkari Tarawele ko min bɛ min dɔn a la ko k'o lase Bɔkari Tarawele k'u mago bɛ seereyaw la o de senfɛ Bɔkari Tarawele ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli a yirala k'a fɔ maa min kɔni ye ni muso in kantigɛ cɛ nɔ tɛ muso tɛ a yɛrɛ furu cɛ maa min y'a furu Suna ni Farida o de kɛra sababu k'a yɛrɛ muso kantigɛ fasiriba ko Bɔkari Tarawele min kɔni sɛgɛsɛgɛli furukɛtigɛ dar'o kan furukɛtigɛ dar'o kan tuma min na Bɔkari Tarawele a y'a jɔn ko Ala fɔ a ko siga tɛ min na ale furumuso kɔni taara lahara ale de sababu dɔn Bɔkari Tarawele ale kelen tɛ koyi o kuma yaasa ale ka se ka nin kantigɛli baara in kɛ a terikɛ dɔ bɛ yen Bɔkari k'a ye welele bila olu ma olu kana ale dɛmɛ nin tiɲɛni na fasiriba ko hali bi mun de y'i bila nin ko la a ko o kuma ko jɔn ko Ala k'a bɛ kuma ni Ala cɛ ko min y'a to ale y'a muso kantigɛ dɛ ko keleya man ɲi keleya man ɲi o de kɛra dɔnkili a da kɔnɔ adamaden ɲɛma man ɲi dɛ a mana kunkolo munumunu keleya man ɲi a mana maaw lajɛ keleya man ɲi a bɛ san lajɛ a bɛ dugu lajɛ keleya man ɲi o de kɛra dɔnkili a da kɔnɔ a bɛna kɛ fatɔ ye o ayiwa Bɔkari Tarawele maninfin ɲɛma man ɲi fiyewu o tuma keleya de y'a to a y'a muso kantigɛ a ye muso minɛ mun na a sɔmina mun de la Bɔkari Tarawele o tuma furu kɔni a ma se kantigɛli la n'a t'a muso fɛ Bɔkari Tarawele k'a k'a bolo bɔ a kan nka ni k'a fa k'a ko yɛrɛ ban penten kelen o
Bortawre o kuma kale na doke dibila de min ye commune na tribunal ye bortawre ko nun taraka duluma ni yi manifi ɲɔgɔn fa Mali sariya ye mun ni mun fa a ko la bortawre tribunal ma o kuma kɛmɛ ka sɛbɛsɛbɛli baaraw dama bortawre ko hali bi maa wɛrɛ bɛ a ko jula maa minnu bɛ ni bolo ma ta ka da olu kan min kɔni maa ko fɔlen sa n'o ye furu kɛ ale bɛ bolo la a min a ka complice ye maa minnu y'a dɛmɛ faali la dɔ tigɛ taara ka da dɔw fana kan hali bi dɔw fana bɛ boli la fasiriba ko min kɔni commune na tribunal maaw ko bortawre ka taa bila polisilakaw la u ko fɛn dɔ kɛra nin ko in na min m'u ja o de ye jajugu ye k'a bila réseau sociaux kan bortawre ko muso in kantigɛ nɔ min bɛ réseau kan o kuma ko fɛn ɲuman tɛ a bɛ maa misi a bɛ maa siran a bɛ maa dɛsɛ ka sunɔgɔ o kuma ko fɛn minnu kan ka bila réseau kan bortawre kan k'olu jateminɛ o kuma ni ɲɔgɔnna fɛn minnu bɛ yen jolibɔn fɛn minnu bɛ yen ni gɛlɛya fɛn minnu bɛ yen o kuma kan k'a lajɛ sa an ka o mago to o kana bila réseau kan o kuma o laɲini kɔni kɛra k'a ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ o kuma maa minnu bɛ yen u ka baara filen ni galama mana ci ɲɔgɔn na u b'a bila réseau kan Téléphone mana joli maaw bɛ kamana gani accident la ka maaw fara ɲɔgɔn kan walima dɔw bɛ fini biru la e b'a dɔn ni téléphone de bɛ ɲɔgɔn na kasi ka ta dɔrɔn ka bila réseau kan an k'a lajɛ sa malebu ma ɲinɛ réseau in dabɔra baara kama a ma dabɔ tiɲɛni kama n'o faamuna ni hakili ye bortawre a bɛ nafa ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye a kɛn bɛ dɔw ka matériel filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don Nouvelle Horizon ka fara Mamani Touré kan wajibi sa an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune ni ye Ɲara info a sɔrɔla ka bɔ olu fana yɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ mɛnanga ko la ani n dola la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafɛ min ye maajuguba in ye n'o ye faalikɛla in ye a tɛ siga muru walima marifa k'o da jɔ a maanifin ɲɔgɔn na ni k'a bɔnɛ a nin na n'o ye Mohamed Sidibe ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ngolo ni Ibrahim den don ka taa se Nɛnɛ Keta ma olu den don ni a si bɛ san 22 la n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kalabankura ma e ko a bolilen kɔ furakɛli senfɛ odontostomatologie la e ko tɛgɛma da a kan wa Kuremale Mali ni Laginɛ Danjɛ o sera a minɛna an ba polisilakaw fɛ n'o ye police des frontières maaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ maa kofɔlen a kun bilala ka na k'a ka taa a yɛrɛ furakɛ hôpital odontostomatologie o kɔnɔna na o senfɛ i b'a ye k'a fɔ a ye marafa de sama ni ka o dajɔ ani maa wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni senfɛ a y'i senfa biribiri o senfa biribiri kɔnɔna na e ko tɛgɛ dalen kɔ a kan lɛrɛ 24 kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a ye ɲɛfɔli kɛ bawo a bɛ minɛ waati min na Kuremale police des frontières poste maaw fɛ a y'a sɔrɔ téléphone fila bɛ a bolo CFA wari 500 o mugu o bɛ a kunna o kɛlen kɔ ka ɲininkali guwan a la i b'a ye k'a fɔ a ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ nin ko in ka se ka kɛ dɛ ko ale terikɛ dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Ibrahim n'o ye a yɛrɛ fa Tuama ye ko a n'o de ye bɛnbɛn bɛɛ kɛ bawo sanga n'a ka waati o bɛ hôpital odontostomatologie o kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla bana tɛ a la ja ani maa kofɔlen n'o ye Mohamed Sidibe ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ngolo a n'o kun bɛn bɛ ko la o ka taa ni ka sigi dabilabali yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna fo ka taa bɛn ni Ngolo ka nali ye yɔrɔ in na i b'a ye k'a fɔ nin bɛnkan ninnu a yɛrɛ ka fɔ la n'o ye Ngolo ye a ko Ibrahim o min y'a terikɛ n'o y'a fa Tuama ye o de kɔni kɛla sabu ye a ka se ka boli ni ka se k'o fari da ni maa fila u bolilen kɔ e ko o ma taa u ɲɛmadogo yɔrɔ kɛ Jikɔrɔni ni Para o autogare kɔnɔna ye wa lɛrɛ fila bɔ ɲɔgɔn ko a fɔ lɛrɛ damadɔ nɛgɛ kaɲɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 2 waati e ko o ma mobili dɔ ɲini n'o ye sotarama dɔ ye k'u kun da Laginɛ kan wa o b'a sɔrɔ kunnafoni o jɛnsɛnna ka ɲɛsin anw ka frontière ninnu o kɔlɔsilibaw bɛɛ lajɛlen ma mulu ka hakilisigi a n'u ka ko sɛgɛsɛgɛ dantɛmɛ o kɔni kɛla sabu ye tɛgɛ dala Ngolo kan n'o ye Mohamed Sidibe ye Mohamed Sidibe a minɛlen maa ninnu fɛ a y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ n datula a la cogo min na maa min y'a dɛmɛ k'a laboli n'o y'a terikɛ Ibrahim ye dɛ a y'i datu o tɔgɔ la a kɔni a ka wuli ka jɔ n'a ka boli o kɔni o danna Mali ni Laginɛ frontière ye n'o ye Kuremale sira ye o poste de police de frontière la a danna ye maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima ni maa kofɔlen ninnu maa bɛ to ka u bila ka taa k'a sɔrɔ i ma lakanabaa tigilama caman da u kan wa n'aw de y'a dɔn k'a fɔ maa don maa min n'a ka taabolo ni a taabolo ɲuman tɛ a la ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ bawo kunnafoni sanumaw y'a jira k'a fɔ maa kofɔlen maa kelen fo ka se a fɔ maa kelen n'o ye garde pénitentiaire dɔ ye o kelen de dala a kan o kɔni o dalen a kan e ko a ma o de jogi ka o ɲɛma sosa ni k'a fɔ k'a bɛ boli fari ni ka o da wa min ye fasilikɛbaa ye a ko ni maa kofɔlen ninnu n'o ma ɲɛ k'a fɔ ko u kɔni k'u
jangoro la walima tɔɔrɔbu farikolo la n'a ma ɲɛ k'a fɔ u bɛ bila ka taa labitani maa caman de kan ka da u kan boli fɛrɛ o kana se ka jigin u kɔnɔ cogoya si la nin ye wele dɔrɔn tuma min n'a y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Ɲara info olu y'a sɔrɔ bolo Bokari Tarawele kunnafoniw tun sumana ka kan kun nin ye minɛn siyani ne ye dɔwɛrɛ t'an bolo waleɲumandɔn foli badabada foli daraja foli Bokari Tarawele ni ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabu n'i y'a mɛn ko arajo i b'a fɔ ka lamɛnbaaw lamɛnbaa cɛman fara musoman kan Bokari Tarawele maa minnu b'u sigi k'a lamɛn maa minnu b'u ka baara bila k'a lamɛn maa minnu b'u ka maamago bila k'a lamɛn dɔwɛrɛ t'an bolo o de ye foliko ɲuman ye o tuma ko Ala ka mɛn ka ɲɔgɔn lamɛn Bokari Tarawele waati ni waati an bɛ to k'an da don foli dɔw la o fana b'a ko ja dankɔrɔba in an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn chef escadron Lassine Sama Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako a logelen don ka un kuruba kɔnɔna la an bɛ dankɔrɔba in fɔ Bokari Tarawele bi tarata bi y'a ka baara daminɛ yɛrɛ ye a bɔlen kɔ Nangarabaw caman bɛ tunu sisan a bɔlen kɔ kalo 10 formation na fɛɛrɛ wɛrɛw na a ye baara kura daminɛ o tuma min ye nin kura hakilina kura taabolo kura Bokari o de bɛna bolo da sisan min ye gendarmerie kɔnɔna ye Bokari Tarawele dankɔrɔba in folen kɔfɛ an bɛ El Hadji Mohamed Sako fo Sako holding ale PDG ba Ken Zambugo honorable Ousmane Kone Boa Kamara an b'u bɛɛ lajɛlen fo a kɛrɛfɛ Ciseaux d'or le maestro le cultivateur an b'a fɔ ka waleɲuman n'o ye Grand Jawusu ye a filɛ nin ye Badalabugu a ka atelier belebeleba in kɔnɔ n'o ye Jawusu création a sigi bɛ mansin kan Bokari Tarawele a b'a tigɛ cogo min na a yɛrɛ b'a sigi Bokari Tarawele k'a kala k'a kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye dankɔrɔba in bɛ Buguba la n'o ye El Hadji Bɛɲɛ Ɲare Jeniti Eri Bɛɲɛ Ɲare cɛ kelen bolo caman ka denw Batoma ka taa bila Ami ale ni Madame Samake Ramsès an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn radio Fafeke bɛ Jaramana ale bɛ bila marabolo la Bokari Tarawele an b'a directeur du programme fo n'o ye Zen Daw ye a ka radio association dɛmɛtɔ président ba i y'a Blanche Daw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen kan tɛ foli mun na an bɛ taa masigi entreprise Youssouf Haidara ale ye PDG ba ye Youssouf yɛrɛ ye PDG ba ye Bokari Tarawele maa min bɛ yen ni latigɛw bɛɛ lajɛlen b'a bolo entreprise kɔnɔ o de ye Dirisa Kulubali bɛɛ ko ma ko Nuwaro cɛkɔrɔba a n'a ka timinandiya bɛ ɲɔgɔn na Dirisa Kone an bɛ taa hali bi masigi ale ye taji feerela ye a bɛ Madugu la Bananin kɔrɔ Bokari Tarawele a b'an lamɛn su fara tile kan o ma tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ taa Sanso Bokari Tarawele ale maire n'o ye Samu Marigo ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Fanakaw fɛ professeur Lassana Sanogo a n'a ka kalandenw b'an lamɛn waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Musa Ba ale ye entrepreneur a bɛ Philadelphie an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn jɛmukan in tɛ tɛmɛ a kan an bɛ taa Kayikaw fɛ radio Jamu Bokari an b'a fɔ an bɛ foli ta ni ka directeur dɔ di programme sɛgɛrɛ o ye Alikaw Sisogo ale ni Ɲama Fofana bɛɛ lajɛlen technicien ye Bokari Tarawele k'u b'an u synchroniser an na waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko jigiya fo ka taabolo ka d'u ye fo ka dama tɛmɛ Bajabate n bɛ fɛn min fara o kan o de ye an tɛ se k'an tɛ ɲina min ye Kani Sidibe ye ale bɛ EBR la Kalabankɔrɔ commissariat o kɔnɔna na a bɛ jɛmukan in a bɛ a lamɛn n'o bɔra min ye boutique électronique de la nation ye an bɛ jɛkitale tun bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la Bokari Tarawele Bajabate an de bi kunnafoni lase an bɛ sigiyɔrɔ di Burafile n'a ka jama ni Ala ni kira sɔnna ma sini araba an bɛ se kɛnɛ kan tuguni min ma sɔrɔ sini kunnafoni la an b'o bɛn nɛgɛmɔni k'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka ladira la a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam